أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أم بدين تفسير في الله جبو على كهنة anaka kishi anaka barka ala ko diine na ukilingile na bela jele muharram kalo o ye hijra san kalo foloy ala ko ay san dan ka ke kalo tan flaye nani bala olu ye lohorma kalo ye an kana yere kuntonyo olula ola kuma ba do ye muharram ni de umbi bonye nu kono ko ye muharram tletan obi bonye ko ashura allah taala ye bonye ko ke aka kiraw ye ka beama ala kira modinge ale soma yele mana ka beama imam al husain o kama jamiyatu ansar din la do san olu be shu yenamaya ni wajulu kawye ni blasrali kawye yani Sherif Usman Madan Haidara aleke kene soro adenge onana blasrali uke blasrali munun kono akumana shu bonye kan ala e karama munun ke akakira bawye ka be shu ma ayida do chamana Imam Hussein ga soma yelema mingera ka be ashura doma ayida do Imam Hussein ka fasamanchiya chamana angeje munun soro lai anganya madaud ambadiu ankele ko fa ka nga kalanda nani ala to barkamay ala tangayne ka bo shaytana toroma ambe kishin ne manyine ala fe ako ka ka kirabba ka no ikra Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam ane kira so dinga sanuma anaka sahaba nyumon ani mogo nyuma minu farala uka ni bara nyuma keliye fokata sejnya wili ma ya rabbi alaka nene awye ulula amin ambade otemele ko ka boy ambi befu ni alflamaya ka foli ni ode alaka kishike nene aw belajeleka amin ya rabbi alaka na hamugla amin alaka sako dama labango nyuma be ala bolo ya rabbi ala ko noya anawi ala ko kaka ala yakama ni ala kira horomai salla muhammad wa alihi ni o ashurai ale dumbai ala taala kaduna ni riwaya kumanaka o lanfle ashura shudela o nyanamaya Sayyid Sherif Usman Madan Haidara sanwosa abisigi ke ne kalumbaw ye ashura nyanamaya le siraka wala ashura a arabukan yɛrɛ kɔrɔ ni ye ashrata o bɛ tan de kofɔ mun tan do ko muharram kalo o tile tanna o de ashura ye wala muharram kalo o ye kamariya n'o ye jate filanan ye n'o ye shamsiya ni kamariya ye nka kamariya o kalo o fɔlɔ do ni o de wele ko silamɛw ka san n'o ye muharram kalo ye o tile tanna o de ashura ye o kɔrɔ sankura yɛlɛmana muharram kalo la sisan an b'a ɲini ala fɛ san ye hɛrɛ minnu b'a kɔnɔ yarabi ala k'o di an ma san tɔɔrɔ minnu b'a kɔnɔ yarabi ala k'an n'aw kisi o ma ala k'an n'aw kanda ala k'o k'a ka alaya kama ni ala kira hɔrɔma ye salla muhammadu ali o la su in na ashura hukumu kɔnɔna la kana kuma an bi o de fɔ fɛnba caman riwayaw nana ni min ye k'a fɔ k'o kɛra la ko min yɛrɛ y'a to a welela ashura ko fɛnba tan kɛra a la k'o la k'a welela ashura n'o b'o tan fɔlɔ kɛ adam tuma min na ko seitanɛ sera a n'a muso la ala ko tɛ kuranɛ kɔnɔ ko adama ye ale yafa deli ko wa ale ye yafa kɛ adama ye o la ko yafa kɛra adama ye ka bɛn nin don ɲɔgɔnna de ma a b'o cogo kelen na nabilahi idris ko ale fana ni ala ko warafa'nahu makanan aliyya ko an y'a fana kɔrɔta ka kɔrɔta bala
ni riwaya fɔlɔw ka kuma n'o de ye ka yɛlɛ n'a ye ko ka taa n'a ye alijinɛ kɔnɔ ka sɔrɔ a ma sa fɔlɔ ko fana bonya in dira ale ma ka bɛn ni ɲɔgɔnna don ma a b'o cogo kelen na Nuhu alayhi salam ko ale fana ka kunu na tufana ji wulila ko o y'a sɔrɔ ka bɛn nin kalo in tile 10 ma a b'o cogo kelen fana na Nabillahi Ibrahim alayhi salam ni Namrud n'a ka mɔgɔw n'o y'ale minɛ ka a kiru tasuma la ni Ala ko tasuma ma ya naru kuni bardan wassalama ala Ibrahim ko kɛ kisi ani sumaya ye Ibrahima kan tasuma kana jeni ko o don fɛnɛ o koba kɛra Nabillahi Ibrahima ye ka bɛn nin don de ma wa a b'o cogo kelen na Nabillahi Ayuba tuma min na ni bana y'a dekun n'a y'i ɲɛsin Ala ma k'a fɔ tɔɔrɔ ko ye ne Ayuba sɔrɔ nka e de ye hinɛba bɛɛ lajɛlen la hinɛba ye tuma min na a y'o fɔ ni Ala ko wa kashafna anhu durra ko an ye tɔɔrɔ wuli ka bɔ a kan o fɔra tuma min ni o tɔɔrɔ wulila ka bɔ Ayuba kan k'o fana bɛnna nin tile 10 ɲɔgɔn ma a b'o cogo kelen na Nabillahi Dawud ko Ala ka hinɛ ale la Ala ka hinɛ yirali a la ni tuma min ni Dawuda kisaw bɛna n'a ye cogo min ni Dawuda tuma min na a ye Ala ka danfɛnw na ko Ala bi o taamasiyɛn yira a ye don min ni o de ye ka sen kɛ ka farata ka fɛn ɲɛnamaw balo cogo yira Nabillahi Dawuda la k'ale ka hinɛbanciya sabati k'o fana bɛnna ni tile 10 ma a b'o cogo kelen na ale denkɛ n'o ye Suleimana ye Ala ye masaya di ale ma nka ko a ka bagi min ni a ka masaya kun sabati bɛ o kan o kun sonyɛna waati dɔ la nka k'o segin Nabillahi Suleimana ma ka na sigi a ka palais kɔnɔ k'o fana kɛra ka bɛn ni Ashura ye ɲɔgɔnna ma a b'o cogo kelen na Musa alayhi salam k'ale fana se Firawuna na ni bɛɛ lajɛlen kisa dɔn nin bɛɛ la min sabatilen don kosɛbɛ o ye Nabillahi Musa alayhi salam ni riwayaw b'a la k'a fɔ kira Muhamadu Mustafa a taalen Madina ka taa Madinakaw sɔrɔ Yahudiya minnu bɛ yen u bɛ nin don bonya u bɛ kɛ Ala barikada don ye kira y'o ɲininka Ala barikada kun na ko kun jumɛn ne bɛ Ala Yahudiya ninnu ko an bɛ Ala fɔ ka Ala barikada sabu Ala sɔnna ka se di Nabillahi Musa ma Firawuna ka bɛn nin don in de ma kira ko ne ni a tɔgɔ ye di Musa ka surun ka tɛmɛ aw kan o la ne yɛrɛ bɛ Ala barikada ni kira sunna la karima faamu kira sunna nin don ɲɔgɔn na n'o ye Ashura ye o la nin bɛɛ lajɛlen nin tɛmɛna la kaloba don a kɛra donba ye wa fɛn caman kɛra la ne ni riwaya ninnu bɛɛ lajɛlen sabatira o kɔrɔ ko Ala sɔnna ka bonya ko caman fara ɲɔgɔn kan ka bɛn nin don kelen ma n'o don in bɛ wele ko Ashura Ala sɔnna ka bonya ko caman fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ale don kelen ma min bɛ tugu o la komi riwaya bi hasabi riwayat o de la an ye an da de dɔw kan karima fan bi hasabi riwayat o dɔ ye jumɛn ye ko Nabillahi Isa alayhi salam tuma min na jugufɛnw y'a minɛ ko Ala y'a kisi ka bɔ jugu ka tɔɔrɔ ma ko o don fana bɛnna nin don ɲɔgɔnna ma karima fan ni o ye Ashura ye komi ale kisi cogoya fɔɲɔgɔnkɔya b'o la riwayaw ni ɲɔgɔn cɛ o la an ye an da de nka nin hakɛ minnu kɛra kirabaw ye ka kɔ Nabillahi a tɔgɔ ye di ka kɔ Muhamadu Rasulullahi ye o ko o de y'a wele ko bakoba 10 min kɛra a la k'o y'a wele ko Ashura mun bɛ yen k'a fɔ ni a bɛɛ sabatira k'a bɛɛ sahaya o kɔrɔ ko Ala ye don in bonya Ala y'a kɛ fɛnba ye wa a b'o cogo kelen na ka kɔ Muhamadu Mustafa yɛrɛ cilen ye asrul jahiliya la ne o bɛ wele ko jahili tile Ala sɔnna ka nin bonya hali kafiri minnu tun bɛ yen
o ye nin don bonya o tun bɛ kɛlɛw to yen nin waati la wa o sɔnna ka nin waati bonya ni o de ye Ashura ye o la ni an sigira ale kɛnɛ kan fɛnba wɛrɛ min fana kɛra a la ni an tɛ ɲinɛ o kɔ ni o bɛ to an kɔnɔ ni an bɛ ɲɔgɔn hakili jigin o la waati bɛɛ o de ye Alakira mɔden Husayn alayhi salam ale fana ka istishhadu n'o o ye k'a ka Ala sɔrɔ o fana kɛra ka bɛn nin don ɲɔgɔnna ma o fana ye fɛnba dɔ ye silamɛw bolo ani silamɛya bolo tiɲɛ don sigira Ashura waajuli kɛnɛ kan an b'o de fɔ n ko i n'a fɔ an ka imamu ba y'a fɔ cogo min n'o ye an ka waayizuba ye imamu Kishki an bɛ nin de fɔ ale ka kuma la kuma bɛɛ n ko ale ye Ashura ye cogo min a ko yawma farah wa yawma jihad ko nisɔndiya don do wa jihadi don do nisɔndiya don do silamɛw bolo wa jihadi fana don do o cogo kelen na silamɛw bolo jihadi don do silamɛw bolo nisɔndiya don do silamɛw bolo n'i ye nin fila ta k'a lajɛ nisɔndiya ye jumɛn ye an bɔra ka fɛn caman fɔ min ye Ala fo ni Ala barikada ye ni kira yɛrɛ nana o taamasiyɛn yira Musa ale ni Firawuna ka ko la wa a b'o cogo kelen na jihadi don ye jumɛn ye bɛɛ lajɛlen bolo Imamu Husayn ale ka istishhadu n'o ye ale fagali ye ka bɛn don ɲɔgɔn ma o fana ye jihadi donba ye silamɛw bolo ani silamɛya bolo min ni silamɛya histoire tɛ ɲinɛ a kɔ Imamu Husayn olu sara silamɛya in a kɔrɔtali ɲinili yɔrɔ la silamɛya in joli ɲinili yɔrɔ la olu sɔnna k'u ka joli di mun ka sɔrɔ silamɛya in bɛ se ka sabati a mɔden dɔ bɛ yen n'o ye Imam Rida sabu n y'a f'i ye n ko kalo in ye kaloba ye jango a tile 10nan mais a mɔden min bɛ yen n'o ye Ali Rida ye ale kumana Ashura kalo la a kumana a ko di kuma min na a bɛ ka kuma Ashura nafa ni Ashura bonya kan n y'a f'i ye cogo min ko kalo de don Ala ye kalo min ni Ala y'a bonya o la kafiriw jahiliya la olu fana y'a hɔrɔmaw tanga a y'o de fɔ a ka kuma la Imam Ali Rida alayhi salam a ko inna muharram shahrun kana ahlul jahiliya yuharrimuna fihi alqital a ko muharramu ye kalo ye ko kalo min jahiliya waati ka ko Muhammadul Mustafa cili ɲɛ ko olu ye kɛlɛ olu y'o haramu u yɛrɛ kan a kaloba in na kari n b'a faamu minnu ye jahiliya tile k'a sɔrɔ boli bi sɔn waati min ko olu ye kɛlɛ haramuya u yɛrɛ kun ka kalo in ka bonya Ala ye fusamantiya min kɛ kalo in na olu ye hali o jugu kɛlɛli haramuya u yɛrɛ kan o kalo in na a ko nka k'o ye kafiriw ye ko nka n'i miiri ale mɔkɛ Imam Husayn o de la don dɔ la Zainul Abidin a bɛ tɛmɛ a taara sɔrɔ boucher dɔ n'o ye wayi ye a bɛ k'a ka saga min ji la saga jumɛn yanni sɔɔni cɛ a kan ka min kantigɛ k'a kɛ dibi ye k'a feere yanni sɔɔni tuma min na a ye boucher in ye a bɛ k'a ka saga min a y'a jɔ a ko e bɛ ka saga in min mun kama a ko n bɛ fɛ ka ji min nɔgɔ bɔ a la sabu saga nana n ka ji min nɔgɔ bɔ a la hali n'o y'a sɔrɔ a ka kan ni fagali de ye mais n kana minɔgɔtɔ faga boucher in fɔ Zainul Abidin ye
زين العابدين أنجي برا كشرا نه حسين دنگه علي ابن الحسين زين العابدين ما مينا نفورا زين العابدين كشلي بوشين كما كو كشكون يموي ako ni manga shikundo esona imaso baganga hake ka perdi ebolo iye bagaya atoydi jidi bagama ka mino bo kasoro iyere bado ameume abina daka kantiga yene wati che nga aka hake do kana tife kiya mino tofaka jidi bagama akonga domi no obine fa faka ako uya faga ado amino todo kle saba jitkele do ula utika jisoro kami زين العابدين أين دفع إمام حسين على فقرك بين دون يقوم كرموك كما تشاما ni ansira ni kenaka ambi ode ni feminu fora ka be sabatira ka be kera ka ben kaloima na be sabatira nga imam Hussein keleka istishhadu islamay kuma dala obanyina ni be jako abanyina ko karamo yo misaliya didi ashura do senve ko yala mogo mi na e denzoro de to be daddo mi ko ni so jaddo e o nyagari do e nga o dongele ifa fana fatura ka be adoma ko yala de to dal bi dabla wa ayi o ti dabla nga yala ni so jammi ngunga nga kala o bi yala wa o bi boala wala imam Hussein ale kelenga fagali nindoina abanyina an so jaw ko halni o folma dabla en fait ambo fo nga abanyina ko an so ja abanyina ko a modi nyin defo ko ukumbe kala haramuya o yada kan no e jahilu ye ko fastuhilat fihi dima'ana ako kafiru muharram kalo olu ya bonya ka hali ujugu kelali ka o dabla kalo la ako nga o kalo inde ko an joli dagara fastuhilat fihi dima'an ako kalo inde la an joli dagara wa uhtikat fihi hurmatana ako wa dangarla an ga hakawla ka be wati dem horoma mindi ahl baytula ka fonne bita ka femin to awbolo inni tariku fikum athqalay fengire ma flame ni mita ko to bolo madama amanyina oluko utura awbolo abene muhammadu nyuma so do kiraji nga ko emu ako kitab allah alaka qur'ane wa itrati ahl bayt anne muhammadu sumo ne wuli bale da ko anne muhammadu sumo nebta kan vin vla de tobulu madama utura bulo umilele ko atisraje muhammadu sumo nga o sumo nunu ko la bamanangana kalo wala ko jomina kalo jominu minala la karamo yo foye kira ka dude kara jonye akalo ina no Hussein faqadoy addenga kote ko an joli dagara ka benin kalo indema kasoro kafiri boli sonaw olu ye kalo yo hormatanga nga mami na islamiya klenana kira model joli dagara o kalo ina jonu ve sellaw minu min miside kono olu de ya daga tari ma fam abo to kelena ko anga hormo kira ye boye min da anka ka fo mbawma nina sodungo ye mbawma ni albaytu ye wallahi mi awni nga ay mu ka hakela ko hakke be perdira woli baldo de tari ma fam wasubiya fihi zararina wa nisaana akoni ndongeli venade
musow ani an ka kɔlɛw olu fana kɛra maa dɔgɔmaniw ye olu dɔgɔyara tari ma fam olu kɛra ɲɛnamaminɛw ye nin don a kɛra ten de wa adramat an-nayran fi madaribina ne wulibali ye tari ma fam tasuma o ye tigɛli kɛ alubeitu farikolo la ka bɛn don ma tari ma fam wulibali don imam Husayn kala biyadda min yira la ko 63 riwaya dɔ ka kuma la 63 kala min barla imam Husayn na tari ma fam abo cogo kelen fana na ani bamuru bugɔda hakɛ min yira imam Husayn na dɔw ka kuma na riwaya la fo 47 hakɛ bamuru ka imam Husayn tinna imam al-Husayn odla abi dabali ba ko me muna mudela ningara minu ngaka ni islamiyai islamiyai chew ningara adola nyanamaya kono ko munde yake odla kuma chama kuma na islamiyai ka fongo islamiyai sebe tunu kuma mena amena sabu fembele do nana Seydou Cheikh Ousmane Madane Haydara fekkano la ñenamaya nga u yeddo kamana ga kono de kunya damne muna utununa ko selif la senaw no matunu karima fam uta kalama kira ya foteo ko ni islamé ka afemba bebita ka tobito miye mo bolo ko ye seli wa seli jumendo ko yusalluna bi ajsadihim wala bi qulubihim Allahu akbar ajra mo bi sila do de no farkolo gwanzaw ye duskun yara tala fi ko atobito sele gwanza inde o bolo Allahu akbar ko bal do de anya wati suran flaw de la sele bi kebbi ni farkolo de duskun tala fi sabu adama min vorale do nyonga misiri kono ka bi sele duskun ti nyonve tarima fam wala me feka movie ko islamaya femba belebele tununi o kana e kamana ga sabu islamaya che nan ko dina jo abe boray imam Husayn abe faga domi kira fatule o sambiduruna imam Husayn faga raw domi sambiduruna kira fatura dro o sambiduru imam Husayn flaka faqarla ya akbar wasro yakura ke empoisonné el Hasan le mujtaba o yasro ka konya o yo fana fafa imam Ali ya akbar ala fana faqara ka adinga faqa el Hasan ka klaka o do ke faqa el Husayn ma wati juli kono kira fatuli sambiduruna imam Husayn faqara nunu fana faqara ka ko onye Allahu akbar men nunu fagara muna ko ni nunu zabatira islamiyya cɛ bi toyi ola an to toyi u ka sabati karima fam fango bɛɛ lajɛlen faga ka bɔ yen nin de la makhrazi b'a f'i y'a ka shi'uru la a ko Abdushams adramat li bani Hashim harban yushibu min hal walidu ابن حرب للمصطفى وابن هند لعلي وللحسين يزيد مكرزي بافوتا كو عبد الشمس أدرمت لبني هاشم حربا يصيب منها الوليد كو بني أمية كو ويكل ولي كجويا ولي البيت كما كتكرون دادو alkira ka so keleli kama no e bani hashimi wiye ko o kelei abi demsen shije abi demsen de fitini aba shije ko sabuka kelema jo ibn harb lil mustafa ko abu sufyana kama nyina kramo dul mustafa ko aya kele kirabi geddo mi kabo makka ale de o do makka nyamay
kabilatigi walma i k'a fɔ dugutigi olu de farala ɲɔgɔn kan ka bɛnbɛn bɛɛ kɛ ka Mamadul Mustafa gɛn ko a nana ni min ye mun ka sɔn a kana sabati bangera tilala maa caman fɛ danaya baliya tɛ kira yɛrɛ la bali i ka kabila ni an jɛna ni e ka nin place in ye i ka kabila bɛna bila anw da ɲɛ Bani Makhzumukaw ka cɛ ma dogo n'o ye Abu Jahali a y'o de fɔ a ko an tɛ fara Hashimiyu kan na fiyewu hali n'u ta ye tiɲɛ ye an tɛ sɔn a b'o cogo kelen la Umayyataw ye Hashimiyu ko kɛlɛ de kɛ ni Mamadul Mustafa gɛnni ye a ma dan o ma a ko wabni Hind li Ali a ko Hindu denkɛ fana ma Ali to yen n'o ye Muawiya a ma dogo tarikuw la o a ma dogo tarima faamu olu de ye a ɲini kira Mamadul Mustafa fatulen kɔ ka place ninnu ta khalifaya place ta k'a kɛ tiɲɛ ye k'a kɛ fanga ye olu de y'a ta k'u sigi ye mais mun kama Bani Hashimiyu kɛlɛli kama Bani Hashimiyu gɛnni kama u fagali kama sabu kuma min na u ye Ali ibn Abi Talib kɛlɛ ni kuma jumɛn ye u y'a kɛlɛ ni kuma jumɛn ye depuis Osman fatura sabu Osman fana tun ye Umayyata de o wulila ko fo Osman joli Bani Umayyata olu wulila ko fo Osman joli o ka ɲɛ sɔrɔ o ye kɛlɛ wulili nin ye Sayyidina Ali ma lafiya a ka khalifaya bɛɛ a ma lafiya kɔnɔ san 4 min a y'a kɛ a ma kɛ lafiya la san fɔlɔ o wakati Jamali wulila nɔfɛ n'o de ye kɛlɛ fɔlɔ min kɛra Sayyidina Ali ka sigi la n'o ma to yen filanan o ye Sifayini wuli tarima faamu a sabanan Imam Ali yɛrɛ nana jɛ Makka ni Madina ko pewu ka taa fo Kufa tarima faamu fo Kufa mais o taara faga fo Kufa ye san 4 min o ko a ye nin kɛ silamɛw ɲɛmaaya la a ma kɛ lafiya la a yɛrɛ jɛna Makka ni Madina kɔ ka taa Kufa u taara faga ye olu bali don dɛ Albeiti ninnu de ye ɲɛsinbaw ye mais ne de y'a k'a ye wa la bali Ala n'a ka kira o de ye ninnu fusamantiya ka tɛmɛ mɔgɔ tɔw bɛɛ kan ko sanuya ko yɛrɛ la mun ka sɔn an ka sira sɔrɔ olu fɛ Hasan nana u y'ale empoisonné joni Muawiya alayhi salam Muawiya la'natullahi alayhi o de a muso Jaada bila k'a empoisonné tarima faamu a b'o cogo kelen na Makrazi a ye jumɛn kɛ k'a laban a ko walil Husseini yazidu ko u ma fara u la fo Sibtu Rasul n'o ye Husseini ye yazidu fana tilala ka na o minɛ k'ale fa ka bɛn nin don ɲɔgɔnna ma o la a b'o cogo kelen na ni o ye Ali Rida ye a y'o de fɔ ko anw gosira ni tasuma daw ye anw gosi yɔrɔw sɔrɔ ka bɛn nin don in de ma a kumana nin don n'i y'a ta k'a lajɛ k'a ye ko kira ye ninnu de bila k'o k'an ɲɛsinfɛnw ye k'a fɔ ka ko nana laban tan silamɛya a kan ka ɲɛɲini o de la anw y'a fɔ minnu ye silamɛya ɲɛmaaya sɔrɔ kira fatuli ma san 50 sɔrɔ dɔw ye silamɛya ɲɛmaaya sɔrɔ minnu tɛ fɛ silamɛya ka sabati tarima faamu ni o silamɛya fɛnba caman bɛ yen o bɛ taa ka bɔ yen pewu wuli bali don nka Imam Hussein a ye wuli ka jɔ jumɛn kɛ ko Hussein bi jɛ n'a ye a joli bi di mun ko sɔn silamɛya bi jɔ n'o tɛ a y'a dɔn min bɛ yen Faras dako bɛnnen n'a y'a ɲininka ko mun bɛ yen a ko qulubuhum ma'ak walakinna suyufahum alayk Hussein bɛɛ dan bɛ aw la bɛɛ sabu aw bilala place min na a kelen ma tiɲɛ aw bolo dusukun dan bɛ aw la walakinna suyufahum alayk nka u ka bamuru fana b'i kan sabu o trompelen don o menacelen don n'u min bɛ k'u yɛrɛ la o sirannen don
imam Hussein awulile ako ale ɲɔgɔnna sabu mun ɲinina fɛ ko a ka baya kɛ Yazidu ye n'a ye baya kɛ Yazidu ye ko a bɛ to yen imam Hussein a y'o de fɔ a ko la a'ati yadayya i'ta az-zalil wala aqarra ikrar al-abid a ko Hussein ɲɔgɔnna t'a tɛgɛ di maa niw ka tɛgɛ di cogo ɲɔgɔn na Hussein ɲɔgɔnna ti jɔnzɔnna kɛ jɔnw ka jɔnzɔnna ɲɔgɔn na ko an jɛna n'a ye mun ka sɔn Hussein ka kisi ko la al-mawtu fil izza afdalu min al-hayati fi zilla a ko Hussein bi jɛ n'a ye ka sa a ka bonya kan ka sa a ka sharafu kan ka sa kira ye place min di u ma ko o bonya hɔrɔma tanga Hussein b'o kɔrɔ dɔn ni ɲɛnamaya min bɛ kɛ dɔgɔya la Hussein b'o kɔrɔ dɔn k'a tɛgɛ di Yazidu ɲɔgɔnna ma ka bai'a k'o ye ko o ye silamɛw ka ɲɛmaa ye Hussein a y'o de fɔ a ko ne ɲɔgɔnna Hussein n'o ye Ahlul-Baytu ye ma'dan risala bina budi'a wa bina ukhtitima ni anw de ko in daminɛna ci dama denkɛ ye Ahlul-Baytu ka so ye ni anw de a daminɛna wa ni anw de a bɛ laban Ahlul-Baytu imam Hussein a ye nin de fɔ ni anw de ko in daminɛna wa ni anw de ko in bɛ laban a ko mɛ o ko Hussein ka baya kɛ jɔn ye al-khammar al-fasiq al-fajir qatil an-nafs a ko ale ka baya kɛ mɔgɔ ye min ye dansagola ye tɔɲɔlikɛla don a bɛ nin bɔ ni minnu ma daga a ye bɔli la gulɔmina don bɛɛ b'a dɔn a ko misli la yubayi'u mislahu ne Hussein ɲɔgɔnna o tɛ bai'a kɛ ye nka nin bɛ to yen n'o y'a sɔrɔ kira ka diinɛ sabu a jɔli ni Hussein ye bai'a kɛ nin don ka diinɛ bɛ bi sabu jɛbi kɛ n'a ye k'a fɔ kira ye minnu yira an na ko tugu ka kɛ olu kɔ olu siran kama et puis o yɛrɛ ni k'u makarali kama o jɛna n'a ye ka tiɲɛnikɛla k'o ka khalifaya k'o reconnu n'o kɛra silamɛya bɛ bi Hussein ko di law kana din Muhammad yastaqim illa biqatli aw illa bidammi faya suyufa khud a ko ne mɔkɛ ka diinɛ ti jɔ fo Hussein joli fo Hussein ka faali a ko bamuru a bɛ min a ye Hussein minɛ Hussein bi o kɔrɔ dɔn ka sa ka taa Ala tɛgɛ sɔrɔ ka diinɛ janfa seconde kɔnɔ k'a t'a kɛ Hussein a y'a yɛrɛ di ten de wa silamɛya jɔra ni o de ye wulibali don dɛ silamɛya jɔra ni o ne Hussein ka yɛrɛ di ye silamɛya jɔra n'a ye sabu silamɛya tiɲɛ dɔnna n'a dɔnna bi ne ni e fɛ ko cɛ dɔw ye diinɛ cɛw bɔ yen mun kama diinɛ ka sabati kama o la ni fɛnba dɔw yera bi k'olu kun tunna diinɛ ko la ne ni e bi da la k'a fɔ o ye sabu diinɛ cɛw bɔra yen wulibali don dɛ fɛn o fɛn nana k'a bɛ diinɛ in sabati u y'o bɛɛ bɔ yen Ahlul-Baytu ka hakɛ a bɛɛ pɛrdira i n'a fɔ cɛ y'a fɔ a tɔgɔ ye di Imam Rida ale y'a fɔ cogo min ko an ka hakɛw bɛɛ minɛna an na ka bɛn nin don in de ma wa wulibali don Ahlul-Baytu ka hakɛ bɛ segin u ma tuma min a kɛra Umar bin Abdul Aziz ale ka khalifaya waati hakɛ dɔw kun bɔsilen don Ahlul-Baytu la ale y'a sigi tari m'a fa o de la n y'a fɔ fɛn o fɛn nana k'a fɔ o bɛ
baara kɛ diinɛ kɔnɔ a tiɲɛ ka a caman ma sabati dɛ n bila ka cɛba min f'u ye a ka khalifaya a ye waati fitinin dama de k'a la sabu ale kɛlen khalifa ye a kɛra khalifa ye ni mun ye mun ka sɔn a bɛ se ka diinɛ sabati min bɔra diinɛ ko la ka se ka olu bila ye n'i y'a sɔrɔ diinɛ ɲagamina sabu kira fatura a ma mɛn ɲagami cayara mais ale nalen n'a wulila ka diinɛ sabati a seko dama yira la sabu histoire ye a ma dogo ale ye wuli ka jɔ min kɛ k'a to a ka faamaya la a bɛna ni Hasan al-Basri ale fana ka waati a tun bɛ Hasan al-Basri wele ko na wajulu kan kɛ Umar bin Abdul Aziz kun sabu ne ye place sɔrɔ ne ye fɛnba ye lahara jo don ala ɲɛ kɔrɔ ka taa fɔ ko ne ye kira place sɔrɔ ka sɔrɔ n ma fili n mago b'a la Hasan al-Basri i ka to kɔnɔ ladilikanw di yan ale siranko jugu tuma min na a ye khalifaya sɔrɔ a ye kɛlɛ fɔlɔ min kɛ o ye kɛlɛ jumɛn ye a ka denbaya muso min kun b'a kun o kun ye silamɛya khalifa tɛmɛlen dɔ den ye a ko muso in ma a ko sɔrɔ minnu b'i la sanu minnu b'i bolo sanu masiru o n'a ɲɔgɔn a bɛɛ di an ka bila silamɛya Baitul Mali la muso ko mun na a ko sabu ka d'a kan i fa kun ye khalifa ye o la n b'a dɔn sɔrɔ minnu b'i bolo a sɔrɔla i fa nɔfɛ wa i fa kun ye silamɛw de ɲɛmaa ye komi ne Umar kɛra khalifa ye bi n y'a ɲini i fɛ i ɲɛna ta Umar la walima i k'i ɲɛna ta i ka sanu ninnu na n'i b'olu ta Umar bi jɛ i kɔ nka n'i sɔnna Umar la jɛ masiri ninnu kɔ a ye kɛlɛ fɔlɔ min kɛ o de kɛra nin o de la fatulen ni u ye muso ɲininka e bɛ mun dɔn Umar la a ko n bɛ min dɔn Umar la a ko Umar ɲɔgɔnna cɛ silamɛya kɔnɔ k'o bɛ ɲini a sɔrɔ man di a ko n m'a fɔ n'a ka seli caya ye n m'a fɔ n'a ka sun caya ye n y'a fɔ a mana min bɔ a da Umar b'o de kɛ wa Ala nɔfɛ tari m'a faamu silamɛ bi tan de a ɲuman Umar bin Abdul Aziz Hasan al-Basri ale fana ka ladilikan min tora ka to a kun na n'a b'o ta ni ka segin ka to a ɲɛ kɔrɔ o kɛra kuma jumɛn ye Hasan al-Basri ko Umar bin Abdul Aziz ma a ko sum min ad-dunya wa aftir ala al-maut a ko Umar sun ka bɔ diɲɛ na ne suna i bɛ ji to yen i bɛ dumuni to yen i b'i nɛgɛ to yen i ka sun waati kɔnɔ a ko Umar sun ka bɔ diɲɛ kɔ o kɔrɔ ye de ko diɲɛlatigɛ a damu kɔ ne ni faamuyara a ka ca la fɛn caman b'an sɔrɔ o bɛ taa kan da olu b'an don dɛ a ko sun ka bɔ diɲɛlatigɛ kɔ wa n'i ma ɲɛ sun tigɛli kɔ k'i bɛ sun tigɛ don dɔ la a tigɛ waati bɛ yen a ko o ye jumɛn ye wa aftira ala al-maut a ko i sun tigɛ ni saya ye sun ka bɔ diɲɛ na n'i ma ɲɛ k'i b'a don sun tigɛ a tigɛ ni saya ye ala jɔnw sun bɛ tigɛ ni saya ye n ye nin fɔ ye don min na Ali ibn Abi Talib gosira ni bamuru ye k'a to Kufa Misiri kɔnɔ a don de Imam Ali ko a ko fustu wa rabbil Kaaba a ko bi Ali ye nin yɔrɔ sɔrɔ Ali ka sɛgɛn kun ye min ye bi Ali y'o nisɔndiya de sɔrɔ mais nin y'a sɔrɔ a bugɔra ni bamuru ye fo k'a sɛmɛ seri Misiri kɔnɔ yanni sɔɔni cɛ a yɛrɛ b'a dɔn balo tɛ yen nin kɔfɛ mais a ko ale ye nin yɔrɔ sɔrɔ o waati de sabu ka d'a kan min b'a ɲɛ Imam Ali b'o dɔn fustu wa rabbil Kaaba mɔmini bɛ ten dɛ an ka sun tigɛ yɔrɔ lahara de don i bɛ jɛ diɲɛlatigɛ ja in de kɔ ka lahara ta ye a fila ti sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ la a fila ti sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ Seydina Ali sabu ni bi sama o de nɔfɛ Seydina Ali y'o de fɔ an ye a ko an-nafsa tabki ala dunya wa qad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha
ko ni bi kasi jelatigɛ nɔfɛ tabki ala dunya a bɛ kasi nga ja sɔrɔ nga nafolo sɔrɔ k'a bɛ kasi o de nɔfɛ don o don a bɛ fɛ ka hɛrɛ dɔ sɔrɔ wa qad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha ko ka sɔrɔ ni yɛrɛ b'a dɔn kisi jelatigɛ kɔnɔ hɛrɛ jelatigɛ kɔnɔ k'o de ye ka jɛ jelatigɛ yɛrɛ kɔ ye o waati de i b'a hɛrɛ sɔrɔ Seydina Ali ko tɛ dɛ ko jelatigɛ ko a bɛ surunyali kɛ fɛn minnu ka ja a b'olu surunya ko a b'olu surunya nka ko nataw ko olu bɛ fɛnw janya k'i jigi da kan nin bɛ kɛ tan nin bɛ kɛ tan ko o bɛ fɛn janya kojugu ko jelatigɛ ni maa min girinna ka d'a kan ko jelatigɛ o tɛ foyi sɔrɔ ɲɛnamaya la ɲɛnamaya bɛ ten o tɛ foyi sɔrɔ a la nka ni min jɛna kɔ ko jelatigɛ yɛrɛ b'i di o tigi de ma ni jɛna ɲɛnamaya kɔ ko a b'a yɛrɛ d'i ma nka n'i y'a ɲini i t'a sɔrɔ olu b'ale don ni an ye ɲɛnamaya faamuya a man taa cogo dɔn a kɔnɔ sabu waati kunkurunin dama don waati kunkurunin don ne delila ka nin kuma fɔ a ye n ko Seydina Ali ko asif min darin awaluha ana wa akhiruha fana o ko k'a ka diɲɛlatigɛ fɔ a ko ni n ko n bɛ diɲɛlatigɛ fɔ aw ye diɲɛlatigɛ so de don awaluha ana wa akhiruha fana tari ma faamu halaluha hisab wa haramuha iqab من استغنى فيها فتنة ومن افتقر فيها هزنا كجيلتك سودو نافر على علي كافو سومي الدمن بيبك جلالا وكل بنتالا كو علما يباني أكون فيهم بيبا أيري بيبا وجيلتك اللباي adamna ka gele jelatigɛ damina ka gele dɛ han fɛn dɔ damina bɛ gɛlɛya mais i b'o ku a laban kama sabu ko na nin yɔrɔ dɔ sɔrɔ a la a ko wa laban yɛrɛ t'a la o kɔrɔ n'i bala kan ko a bɛ tila ka taa k'i to ko a halalaw i ye minnu ɲini ala nɔfɛ tiɲɛ jɛlen kan ko o t'a bali k'i ka taa fɛsɛ olu la ala ɲɛkɔrɔ halaluha hisab wa haramuha iqab wa ahramu ko i bɛ taa ɲangata o de nɔfɛ i bɛ taa ɲangata dɛ maa min ni o kɛra setigiya kɔnɔ k'o bɛ fitinɛ de i bɛ fitinɛ dɛ ni mɔgɔ y'a ye ko dɔɔnin bɛ n kun ka ban o min bɛ da a ka dan yɔrɔ la o ka dɔgɔ tari ma faamu ne kuranɛ aye innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna hadamaden bɛ yaada kuma bɛɛ n'a y'a ye bi k'a fɔ dɔ bɛ n kun na o waati hadamaden bɛ yaada ne wulibali ye ko wa ni fɛn ma di min fɛnɛ ma a kɔnɔ ko o huzunulen bɛ to kɔrɔ diɲɛlatigɛ ni i sama nɔfɛ cogo o cogo a bɛ taa k'i to tari ma faamu o la Imam Hussein a tɔgɔ ye di a mɔdenkɛ n'o ye Ali Rida ye a ko olu ka hakɛ bɔsir'u la ka bɛn waati in de ma wa in tuhiba ma fiha min qalina a ko an ka bonya a ko bɛɛ dɔgɔyara an jasira ka bɛn nin dɔ in ma ولم تر على رسول الله صلى الله عليه وآله حرمة في أمرنا وكتم كيفيو كرا حرمة من دا أهل البيتوك كفو موكا حكلتو أولا كو نينانغيرا أوبكو من دومين ديلا دومي كافرو يا بويا وتكلكالا تريما فهم كو إن يوم حسين أكره جفوننا
ako Hussein fado ko oye nyew olu nyew ko oye unela do ne wuli bali de koro kashi kanga ke nyenunu olu kanga tia kashi fe imam Hussein kado nyona ne amodenga do de kakmay wa usbila dumu'ana wa nyaju fana shuru laka be odema ko nyaju shuru dodo kakashi foka nyama ni tia ko ododo do ko oyu nyaju shuru tarima fam wa azilla azizana wa aya doye albeti mabaw ayulu doya minu ngabo ulu doyara bikarbin wa balah awrisna alkarbu wal balah akoko keradu kolo minga ode karbala ko kadam ne odona ko ulu albetu ye balaw ulu ya chenta ani fitna ko ila yawm al inqida'i ko wa ko ulu albetu bitu korofo katase la harajo doma tarima fa balaw a chetara ulu fe sabu kadaka nindoy ningara niya soro kira modul Mustafa ay Hussein ko fo mo minun cera no yaka sahaba we o ma ba chama de be mais nimbe daruka akoko kira chien ulu al baytu kasa fa ala misla Hussein falyabki al bakun ko Hussein nyagona ka ko nyaju kanga bo kashi bo kanga kashi Hussein nyagona ka wuli baldo de mais anga jama dunu ngono an yara katele la anya meddo dola la sel kala do da ko huzunu ko foyi make kabbe nin do nyogona ma huzunu do kera de huzunu do kera modul Mustafa min ala ko laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ko Muhammadu kera akal la de yoroye o do kira modul Mustafa depuis Hussein bangedo ne Hussein dara seka kira yela yela mabafi fo kashitu Qur'ana Fatima yani nga ko nemuye ako nima do yela la de ka sababu yake alay dina cedo di ay modin di yela la nyala barkata nga kashitu Qur'ana sabu makla yela la fo Jibril na najigi nindi nga ko billaba chuko mi kano fo Muhammad ako de ngashi akebali modul Mustafa kashira amodenga ningebali akeledu nene eminga nga kira no fetugo akeledu be anga do ko anyajit saka masara mami ya julidi ama nyajit saka juli sara mami ya julidi ima wallahi inyajika dogo sara mais nga fay muy shere muy ka fo ala Hussein bin domi nangumbe anguna fara chewka cheminu ne usabatira Hussein no fe cheminu kanu ya'lamuna anna bainahum wa bain ad-dukhul al-janna laylatan wahida idha wallat adbaraha fatahat al-jinan abwabaha cheminu nga kuma kera Hussein no fe ka fo mingumbe minun zabatira ka fo fe mimbe ulu ne aljina doniche fe minumbe ulu ne aljina doniche ni o shukelen damade ni shunya kodo ko aljina bonda bu yere dayel chebinun zabatira o chedo ma biolo vlaniko ka fara Hussein ka dembayaka olu ma biolo vlaniko olu de fagara kabbe ashura do ote hozunu ko e halibi hozunu kodo tarima fam ni oye Hussein denga ka kumai ayo de fo ko ka damina odona ko awrisna ko anye centalike nyanga ya toy di balaw ko la wa wuli baldo akonin do de sera ko ale fak mbe no e Musa al-Kazimu
ko ninin do nin wati shahrul muharram kun sira ko ikunta yela labli la yura dahikan ke kunta yela labli fokata muharram kalo fokata akle tanvolo teme pew wa ko abo chogo kelena ko ni akle tan kun temena akle tan le tanado ko odo ko abaka toro ko yira abaka huzunu yira ka ala ka yira Allah ni angumbe anguna fara ammo keka ola dema baye joni sabu kira modul mustafa kuma mena asigile ka din la jaddo do la ay takan shi adena no husaini ako inna ibni hasa sayuqtalu bi ardin yuqalu laha karbala ومن أدرك ذلك الوقت فانتصروا أكو ندي من فلاني نو حسيني أكو $2 نمنا فقط دوكو كولو سامبي دوكو كولو ميمي ولا كو كربلا أكونغا ni aw lame baga min yenin do ni wati sira adonyana ako ayatija falyansuruhu aka Husainu deme aka ya deme bawla nabisa aka ye fa bawla ka faraka ayatija aka fara Husain kira indefo aka sahaba unyana ayatija aka ye mogola minum bisa ka fara Husain ka fansuruhu nga domina Husain joran kenaka Husain ko yala deme bay joni minu min alul baytu deme bi ma maso ñew de fiye ma bi wala flani ko nonu nde bamruta ma ba birika o contrôle ma ba birika ma ala sona usira ma bal falila de وبفقرة على صنع أسرة سب وياك كمنجلة وياك كجاهلية كله وياك كدنزقو كله وياك كتشيلي كله وعلى صنع نقولو كوجولي دي أتشيلي ببوري نافويا ما كمبالا على صنع كسيدو بولي أكلينجلي بكا ببوري أببوري يزيد بن معاوية أكفنا متمواتي كابوري بيو والدولة أموية أورد تشيراك بوي بيو دولة أموية سجلية أما سنبيولو فلا موكي وحسين فغالي أويات وبتشي بيو من كوفة كلا نيمايلا ني على رد كو أتوقع دي كوفة والي كوي نوي ابن زياد على فنا ما واتي تم abo chuko kella min ye kella kundige ko ala de be kelen yafe noy Umar bin Sa'd bin Abi Waqqas ala fana ma wati tame jon mi dawka noy Ramla min ye kala biye barka Husain dengala Abdullah ibn Husain ala ma wati tame jon mi dawka Shamr bin Jawshayni min ye Husain kungulo tige ala sona Mukhtar Saqafi nana aya kungulo nani betre kana di Zainul Abidin ma kifa faghbago kungulo fulani من الفرد من الصمد من القهار من الوهاب من الرزاق من المحيي من المميت من المذل من المعيز واحد الله ترى ما فهم اما هو ترى ما فهم على الصنع حسين السراق ما مينا عيا جليتي ni Husaini kun zigira san ba sura sekara la halna ba ka balola wala baldo de wala Husain aya joli di moso ni dine absaka korota absaka tanyefe wa ni okele dine nche sorola dine nche jeledo tariba fam ayeleledo bebi mi dine madu tariba fam fenna madu de be minga nganyini Allah subhanahu wa ta'ala ni Qur'an ta kadele sira kelende be minga ngano fetugo e sira jume ko sira che jele no noro sira tari ma fam alay noro Qur'an kono
aka kira Mustafa ayo min ci ako o ye nɔɔrɔ ye o nana ni fɛn min ye kana an ganda o ye nɔɔrɔ ye an kan ka sira min sɔrɔ o ye nɔɔrɔ sira ye ni nin fɛn o fɛn jɛra sabu ka d'a kan fo minɛli ka sɔrɔ jɔn bolo ninnu bɛɛ de la k'i bila sira tiɲɛ jɛlen kan tari m'a faamu kuranɛ kɔnɔ ala ko cogo di Allahu nuru samawati wal ard Allahu nuru samawati wal ard kabakolon dugukolo ye ko o nɔɔrɔ ye ala de o kɔrɔ nɔɔrɔ fɔli k'a sabati fɛn fɔlɔ min ka kuranɛ kɔnɔ o ye ala yɛrɛ de o ye ala ye filanan min bɛ tugu o la n y'a f'i ye n ko kira Muhamadu Mustafa n'i y'ale ta k'a lajɛ ala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ko Muhamadu fana ye nɔɔrɔ ye ni a b'o f'i ye kuranɛ kɔnɔna la suratu Maida aya 15 kad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin ne kuranɛ aya ko cogo di kad ja'akum min Allah ko nali kɛra ala yɔrɔ aw ma nɔɔrɔ la n'o ye kira Muhamadu Mustafa ye wa kitabun ani kitabu la mubinun min bangelen don n'o ye kuranɛ ye tari m'a faamu nɔɔrɔ kɛra fila ye Allahu nuru samawat o ye fɔlɔ ye filanan ye jumɛn ye Muhamadu Mustafa min Allahi nur ko ale ye nɔɔrɔ jigi aw kan o ye kira Muhamadu Mustafa ye sabanan ye jumɛn ye al-Qur'an فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير ترى ما فهم كوا أياجيجا أكدا على أكدا ككرلا أكدا جمعين فلنا نوي نورو سباناي نوي قراني نكرا كو كومبيتا كنون دتو أو بلو نوم قراني بلا أبن محمد نصر أولا إمام حسن أكو ما بكي في هذه الدنيا بقية إلا هذا القرآن أكو دكتور كفنبا ببورايسا أكو فنبا من بي ni o kanga to ambulo ako ko to kera ni ngura nay ko fakhuzuhu imama ko aya mine ka kanya shimfai aya mine ka ke akanyama qur'ane ko baqiya min be du ko sanfe ko qur'ane do sabu femba chama ako lu jashira kaba menu ni ulu ye ma bawye ko o kanga no fetugu bingero ka hakew minana ulu fakara obi doya mo tela kuma dola fo abiki yana ko ulu ko ti ulu de tay dal beti do de imam hasan ako bakiya to min be ko qur'ana do sabu minu ngabbo ka faraw ka mo yu doya ona qur'ane ko o kana klawla de qur'ana kana klawla tarima fam ako ahqqu بالقرآن من عمل به وإن لم يحفظه أكو أولى من كان القرآن كتم بك كو قرآن الدنيا أتكي كو دي من زونا كبارة كان القرآن كو هلا ما دروشي ما من زونا كبارة كان القرآن كو أنغا كدي min zona ka baara kɛ ne sabu bonya min bɛ kuranɛ na a ka bilasirali don n'o tɛ a kalanni jɛ tɛ tariman fam ko min ka kan ni kuranɛ in dungoya ye ka tɛmɛ bɛɛ kan dɛ k'o tɛ min bɛ si k'a kalan ye la ko o ye jɔnni ye min bɛ ka baara kɛ ni kuranɛ ye hali n'a ma durusi wa ko min yɔrɔ ka jan ka bɔ kuranɛ la ka tɛmɛ bɛɛ kan k'i b'o dɔn o ko ye jɔn ye ko min ti ka baara kɛ ni kuranɛ ye ko hali n'o y'a sɔrɔ a y'a bɛɛ durusi a kun na allazi la ya'mal bil qur'an wa in hafizahu kuranɛ dunge o ye jɔn ye maa min kɛra kuranɛ ka laselilikɛla ye maa min kɛra kuranɛ ka baarakɛla ye mais maa min ye kuranɛ bɛɛ t'a kun na k'o tɛ kuranɛ dunge ye imam hasan a ye nin de fɔ o la jumɛn de fɔra yan nɔɔrɔ sabanan o de kɛra jumɛn ye alquran
kuranɛ de nɔɔrɔ ye ka fara ala ka nɔɔrɔya kɔfɛ Muhammadul Mustafa ka nɔɔrɔya kɔfɛ kuranɛ nana di sabanan na ko kuranɛ de ye nɔɔrɔ ye mais mun na jɔnniw ye sabu ala y'a di kira Muhammadul Mustafa de ma n'o ye kuranɛ ye ka na an bɔ mun na k'an bila mun kan o de ye diinɛ cɛnjɛlen ye sisan tari m'a faamu ni o de ye ka na an bɔ filikow sira kan ka na an bila jumɛn sira kan n'o ye siratigɛ tiɲɛ jɛlen ye ni kuranɛ ye wa ala ye ne ɲini hali a ka kira tɛmɛlenw bɛɛ lajɛlen fɛ ka mɔgɔw bɔ jumɛn kan sira kolo k'o bila sira jɛlen kan n'o ye nɔɔrɔ sira in ye alhamdulillah mbadew nin tun y'an ye ashura kɛnɛ kan Bamakɔ hippodrome kɔnɔna na Seyid Ahmad Tijani Haidara ale ka bilasiralikanw na yanni cɛkɔrɔba yɛrɛ kɛ kɛnɛ sɔrɔ Seyid Sharif Usman Madan Haidara an b'a deli ala fɛ sankura hɛrɛ ala k'o d'an ma ala k'an balo silamɛya kan k'an fatu limaniya kan sijan ni kɛnɛya ala k'o d'an ma latigɛ hɛrɛmaw ala k'o nɔgɔya an ye k'an kisi a jugumaw ma a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ni sanu ni wariye donga more donga ka fusa ni sanu ni wariye kemine je